monument de l'indépendance sen kɔrɔ ni jamakulu bɔra ka caya cɛ fara muso kan u bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'u ka drapeau u tɛgɛ kɔnɔ u bɔra waasa k'u ka nisɔndiya jira ka kɛɲɛ ni Mali sɔrɔdasiw donni ye Kidali dugu kɔnɔ i n'a fɔ ni muso in ale min i ka nisɔndiya kan bɔ kɛnɛ kan cogo min na. O hukumu kɔnɔ dɔw yɛrɛ fana b'u kan bɔ k'a fɔ ko nin kan ka kɛ nisɔndiya donba ye mun yɛrɛ sira fɛ sa malidenw bɛɛ lajɛlen kelen kelen u kan ka jɛ ka na fara ɲɔgɔn kan waasa k'u ka sewa jira i n'a fɔ Moulaye Keita CNT maa dɔ ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. En fait aujourd'hui c'est un événement de joie. Bi ye nisɔndiya donba ye. O yɛrɛ de kosɔn malidenw kan ka sewa ɲɔgɔn fɛ sabula armée ye baaraba min kɛ nin kɛra an bɛɛ lajɛlen kelen kelenna de ye o de kosɔn politikitɔnw jɛkuluw jagokɛlaw sifinw bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ ka n'i ka nisɔndiya jira kɛrɛnkɛrɛnla ka kɛɲɛ ni nin wale ɲumanba in ye. Que ça soit les commerçants détaillants, tout le monde doit fêter à son niveau cette victoire. Dɔw yɛrɛ ka seereya la i n'a fɔ Abdoulaye So olu kɔni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ joona joona ka bɔ u ka baarakɛyɔrɔw la waasa ka se ka na monument de l'indépendance kɔni senkɔrɔ k'u ka nisɔndiya jira ani ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase ka ɲɛsin Mali finitigilamaw ma. Maliko de y'an se yan. Tout de suite par surprise tellement que nous occupé ne ma bɔ a kalama. Mais quand j'ai appris que le président même a fait le communiqué que Kidal libéré là, Kidal be armée républicaine bolo, vraiment, bureau j'ai demandé à ma directrice, mon secrétaire bureau il faut qu'il y ait un boulevard de l'indépendance là, pour féliciter l'armée. Ni wulikajɔ in kɔni kɛnɛ kan maa fanba minnu kɔni tun bɛ yan olu yɛrɛ cɛla sa dɔw fana b'u kan bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ko Kidali kɔni kɔnɔna la Mali sɔrɔdasiw waasa cogo min na lakanabaliya u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ a Mali kɔnɔ bɛn ka se ka sabati cogo min na maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.